Il faut qu'il y ait une main. Ame waliju pour ame sungalola. Mamadou Diko, Mamadou Madani dit. Ani Fatmata Gourou dit. Le maréchal, le général, le chef d'état-major, le ministre de la défense, le chef de guerre de Diko Bouboula. Kaka fami beko, ka demuzo fo, ka dengeo fo. Kanjara. Ibunya bekene ka bangoni plateau segamani. En bas, beba do samalibu. Président est Sanchamanga Kayro Kerefe. Basra Mutraore. Ambi Foki Wele Mando. Fanta Kulu Balino et Marcel Soume à l'interget Bay. Anga Musokoroba. Ba Fanta Kulu Balika Bolivia. Malibe. Bubula Ba. Madame Mulogam Yajop. La Kebu. A modon pour les matala à la commune coquet. Koyemide. Tout ça la tatala. Aïna Samaka on a boy balana de Européa. Aïna Yema Oganji. A digiri Canada. Na tu digiri la Katoboga ba Philippe Maoli. Aïna ni. Na digiri. Arabia ma digiri la président. Na digiri la ba Philippe. Koyemide. Tout ça la tatala. Mariam Kanyasi Badala Bugu Ladi Garibu Gadugono Ipoki Wele Numando Yani Ko Kachaya Wayasura Mani Mo Bula Ko Tumesina Ulu Kera Kanu Bagauni Mama Jaraika Polibia Disait Sarah Bolibana Coca Dangere, il veut qu'à son moment de kilo Kene, à Nicola, mais avec dessin. Président Sori Kasugaba, Bayen Naouli, Ayen Yelama, Ayen Dan Kereka, Ayen Dumunindia, Bolo et la Tiseka Kudumine. Donc, Nego Force la force du boulot, force Alade. Disait Sarah. Ibe ni ma yoro ite ni ma ro donne mais ni be min fe go yoro don sino ma si de mani yoro ala de go don ne de la ga be ya dije zare ngo fe nani be harama de o be balila de ito don o do ma be ala de go ladi ke jabe wolo fi faye o ba go papa fle ibe folo ki bae o ba go mama fle isa yoro ma ta don ibale yoro ma to don o dunia be ala de go ko tigiba ka be fara ɲɔgɔn kan kasi nimaga ka jɛnsɛn ka tila mɔgɔ min bɛ so la fɛn min bɛ so la o ye ala de an bɛ mali ganaw fo olu ma so faden tu dun ma dɛ u bɛ taa bin de tigɛ nin bɛ hakili jigin tu jalo la Kamalenkoro. Alpha Yaya Diallo 1850 à Sarah le 10 octobre 1912 à Grand Noël du Bout. Au doigt de Wele Port Etienne. Nous sommes fiers de Mamoutou Cham, V0, Victor Si, PDG Lassana Traoré, Oluya Kekunu Yatoraka Guni, Nga Bekerache, Ulisibe Machamana Oteche, Kea Saura de Bila Idashi Bolin. Ide pantalon ite che mi ne vado in intera nu man fa ne bu fa o e mali so razui au mi che Alpha Yaya Bana le 10 octobre 1912 Utarana e de Mauritanie o do no adibu ado abewele Port Etienne a banene Pentara nɔfɛ Sekou Touré ka tila ka taa Samori nɔfɛ aw tulo bɛ radio fréquence 3 de la ka bɔ Bolibana Suguni na o b'a fɔ Diko de ma ko Nangamaden awɔ
Mami nana femi kama ne yo ke abefo de kui nana kama na kama diku Mamudu Diko abefora ya konya fara abekera la konya fara uko kaka kuma konte kuma wode cheyai ka dimin tuila ka yele ka bedi kotigi ma ka benyena bo dani ko ye ni ma ko ni abe ma pamu jasile ya tere ala ko kaka kete ne uruz Mamudu Diko barka de do de aya fa kungolo da ka ba kungolo da ay fe ni ala fa ka hadama de nya la ala ya be kai ni ma fara la ala bi la jaba tumba ko ka na parata kumalo ko do bora Quran te lawa ayi anga fantanya do bora lawa ayi fantam be kanga fura gawa ayi dingani te kanga ke mau kan hari biwa awo mau ka so jolo mata chiwa awo sebe minu yo molu ka so toewa awo sebe minu yo molu ka yoro chiwa awo mawado ba gasama ka yoro torai adabara kita gugube ko nanya ti rebellion mena wili uyola do malien do kapsa malien do ewa malien do wolo chuko kai ni do ewa anya ye konkur kera polisi la ya uye bolo jande unta ko lubla nyefe bolo suru ni de uyo lubo ala ibo do a 7 minutes do ba hari konkur ka uyu do ka jamana into ni sira ka be halaji de ne kanga barake ne kanga woshike ka ira kombe faso bobolola kata do polisia la ne basira asira yo lo yembwa la ka bolo jande ndo ta ko do ne taranga wari ni kanga bi wari ni kanga sene ka ton fere kana bugu tufani do do mfa dugula ndero wala la mfa dugula ko chi ka do ta tui obe wole jugo di lenses caractérisé ante do ni kulo ngono na be do akono tasuma kamena na ani ka twala meni fo bandawi c'est un homme intègre digne honnête tiens tikido yana kata ka arme war bela taka bangula ukana bo trésor la kata mini état major ni yoro la katra ube bina so rasuka wallahi tamara yeni tambe ni mwala yeni mwala ame ni mwala hari sube ta warbe mene ukata bebire bangila so rasi ke de ka sampi sabake so rajala na be bo hari bukutu fata bulu abe warni min ta obe tiga de katika bo ka bampu meni be bangila har ni juru yinu ba dima be ka fen de bangila before so razu nyama do fana be ulubu tigilo ware ka hari su wari la ni miri jamana ina ba ba dangale de do ngwa wallahi ko pur Quran tiga ga ba foka nani miliar bafra ani kana sa 2300 milliards ko de bi se ka Quran tiga ba ngoni ka soro war be di jamana ima ba ni ala fa ala kano war di mali ma bana pur Quran tiga ka ba 2300 milliards no de be di mali ma pour Quran ala kana di mali ma ote mali budget kelenga ta do Quran ka soro do be so tubulu ka soro so razu be sa hara te klemu ga mo bu ge unu ka demba ya ulo bo so ko no kangono ai ta ruwa se ka war ma duma o ko ai ta sunguru ba ya ke har na do tora la anga foita 2300 milliards hango nyini go dauma ala kano no ya na be dauma ka do jila na be dauma ka do ekolsola na be dauma ka so do fandon ka do akono me ka do Qur'ana e otma o ni 2300 milliards dona Qur'ana otma kabri mali jora Qur'ana do mali la har ni ni ba ro ko ni e kalwe ni be de se kande na uti sa be takabui ajole no poka ka abaro kanga bismillah kalamba ngo bismillah de bena ambo ni ndinga kono ha
ko maaw ka duwawu kɛ ko ka bisimila i kan o tɛ dɛsɛ kan ye ATT ka san laban courant tigɛ tun banna Mali kɔnɔ wallahi taala Manantali b'an bolo Selenge b'an bolo Barrage de Soutiba b'an bolo Centre Dar Salam b'an bolo an bɛ jama na o tuma kori hɛra nin sunkalo in na u ma hinɛ k'a fɔ n'a tigɛra maaw bɛ tɔnɔ e bɛ banako kuma de la ne y'a fɛ yen o pour ne kɔni ka fɛn in kɛ fɔ ni Bandaw ni Assimi y'a kɛ ani premier ministre vaccin ya PDG Lansana f'u k'a kɛ fɔlɔ n'olu y'a kɛ n'a diyara an bɛ tɛmɛ n'a ye sa olu de b'u diya la an b'an diya la courant bɛ tigɛ olu la hali n'a tigɛra groupe tɛ yen jamana tɛ kan k'u balo wa jamana tɛ kan ka fɛn bɛɛ k'u ye avion t'u bolo wa u tɛ kan ka yaala anw ta yaala mun ye o tɛ Timba ni Bala Najolo ye Timba bɛ dingɛ sen Bala Najolo b'a gɛn ka bɔ a kɔnɔ k'i da kɔnɔ vaccin a y'a kɛ fɔlɔ après anw bɛ na o tɛ Laji Keita o don dɛ an y'a ye Amérique président fɔlɔ-fɔlɔ de vaccin kɛ Afrique du Sud président ale fɔlɔ-fɔlɔ de y'a kɛ awɔ ni Bandaw y'a kɛ Assimi m'a kɛ premier ministre Wani y'a kɛ Ouague mana kɛ Modibo mana kɛ anw bɛ sɔrɔ ka tɛmɛ n'a ye ne ma mɔgɔ wɛrɛ don ne kɔni bana t'aw bolo a ka bon hakili ma yanni bana kana bana tun tɛ tɛmɛ 30, 40, 50 sisan bana 400 don o don 400 180 160 vaccin bɛ kan ka kɛ mɔgɔw la mais bana bɛ yɛlɛ mais yanni vaccin kana bana tun jiginna o tuma mun bɛ yen ne b'a fɛ k'o faamu quoi n b'a fɛ k'o de faamu kabiri ninnu bɛ na ne y'a yir'u la n k'u tɛ se o u tɛ se n'u bɛ se a tɛ kɛ tan o n bɛna kuma kelen f'i ye DJ Sare u ye élection date bɛɛ kɛ ko référendum ko bɛ kɛ mois octobre la aw ni jɔn gɛrɛw la constitution kɔnɔ ko an t'a dɔn a bɛ kɛ cogo min an t'a dɔn bon aw b'a ɲɛ siri dɔrɔn k'an kɛ baga ye an ka taa voter an tɛ fɛn min kɔnɔ k'o don wa i b'a sɔrɔ an tɛ a banna bɛ kɛ tuma min o b'a sɔrɔ olu tun tɛ yan constitution bɛ kɛ consensus an y'a dɔn ko nin tɛ jamana tila constitution ye an y'a dɔn k'a tɛ diya dɔ la ka dɔ bɔ donc an bɛ sɔn mais ka na dɔrɔn ka olu da de lamaga et puis dɔrɔn t'aw ka poche la aw b'aw jɔ k'a bɛ élection 96 milliards a bɛ min an bolo jannen bɛ faden sagoya la u b'a d'an ma an b'a k'a la arabu jamana si tɛ yen ko union européenne ou bien France Amérique b'a financer olu yɛrɛ de b'u ka élection financer a ka bon hakili ma an kɔnɔ transition nana k'u bɛna k'an lafiya an bɛɛ content na ko Buwa taara an nana ko ninnu b'an ɲɛji cɛ u m'an ɲɛji cɛ u y'a ci de po kuma in bɛ yen n'i siranna hadamaden ye ka tiɲɛ to yen Ala b'i lebu maaw ta to yen ni min bɛ n'a ma don na o Ala de y'a don na n bɛ kɛ min ye a y'a l'o latigɛ bugula balo la a bɛ kɛ nin de a tɛ kɛ nin ye foyi t'o bali nin ye n terikɛ Roberto Magic ni ninnu ka Sumayila a bɛɛ kɛra la a bɛɛ fɔra a ma deli ka maa kelen wele a ye taa tribunal la u ye nin fɔ ma k'a minɛ k'a don kaso la Mali kama ka ko bɛɛ da bɛɛ ko ko 2023 ye Sumayila ta ye Ala ko ayi ne ta don Ala y'a minɛ sisan waritigiw de bɛ boli la ni n ko waritigiw bɛɛ b'a tigi dɔn bɛɛ b'a dɔn sira tɛ yen a tɔgɔ yɛrɛ bɔra ko Kulubali a ma dɔn mun wari b'e bolo miliyari b'i bolo an ka tila ka fanga ta k'o fara e t'a kan u y'a kɛ Bɛnɛ taalen ɲɔgɔn waritigi tun tɛ Bɛnɛ u ye fanga d'a ma a ye Bɛnɛ ci a ye opposant bɛɛ minɛ k'a datugu opposant dɔw bɛ kɔ kan fanga ni wari Mohamed Dramane Traoré min fo n dɔgɔnin ɲuman halala maa kɔnɔ ko halala ye président k'i fa ni ba y'i sɔrɔ furu kɔnɔ halala ye taabolo i ma yɛlɛma i bɛ kan kelen kan Mohamed Dramane Traoré a fɔ musokɔrɔba ye k'a ni ce
Ministre de la Justice, l'homme intègre, digne. Siaka Togola, Britannique militaire, grosse ville nationale. Kadijalo. Ibrahima Fadiga, chef Fadiga. Allah be befa. Dadi Keita Allah be befa. Kasim ni maga Allah be befa mais ate be malo. Abe befa mais ate be malo. Ima di ko ya be kanga takama ka budu bara. Ale ni Kasim ga karamogo ba Muhammadun Shekamaladi. Ifa bora nina ka boala la diketa ni ma boala ala diketa mais ma si fa te ke zoyi ke bola de ko yeni ne tutala tatala Sumaila dalendo ala ka jondo imai dunu korani ne ba bola diketa dugu mana jeni sulu dala be bo ba kamange ka kamale mayake su mana ko abe ni da bola Sumaila tunune be bora o te na le tumea ni kanila no be bo amage porba nyami ewa ambe capitaine tempo Modibo Sidibe kangelempe Mali Modibo Sidibe ikise ka foi ba ka gestion utu e kalondo dala anu barachi ka to fili baji ba ini severi Modibo balma kelente ka be premier ministre ala ka ya ta ka do la ki ale bi ta parta compétence Atale sena la Franci ay 12 jours kala tiba bulon de wula kategara vai obe kanga bonyo kon grebela la ko ni misika je mo bolo ci ko ni malila ko mo ko te kenni mais jamana mi ya hasiri o jamana be wole ko hasidi dugu e ma ya me tonyo gono dron bintigala mi mana wuli o ka bimbe minala kata jini ni mi e doni soro Obeta Ghana, kata so joye. Obeti ko be zonera opote ko. Nimi tara lo tanso, ube nyera la genete fantande, ebe sabarangalo ko. Ni fama mi nana, har ni fantani mi dalo bola jigin ka bo ede se kata so bola dai. Ni mami e jamana na bolo bedu, oba boye du obi ikan. O jamana be halagi kata fe. Fantam be tonyo yoro dese bakato ta bo yoro me alhamdulillah kana nyini ngali go jamana be ta tasuma de akoraka ka blahamina banaya mina ya faka ka wakati sira wiche jamana ye pingani jamana de e ba be ge nyini go mo ko nu ga club be mi le minuti e club creera ube mi har ni kureta dani de paribaro ko ni kureta negociera jawara bora mamine kubru febe karim tara buba fana orona papier sina kakata ukamo ole be au mako infamu depuis nous tara makelema mena kuye fanta nga warbi tara bagabwa bakari togola mama fa jele no la akelema wari ndu ani erpe mo ko chama ya du ani fama uya mena ka datu sanju kisa uya bla arama sangare fana sanju ku ba mena wa bla wari sheni ne ma fa kainde मैं वर मिनिया श्वे कनाकी का जमाना का फंता उन्हीं दहा हर नो श्वे नहीं कोने लो ये कोई मांग कोने के पास भी कहाँ फंता उन्ना बालू क्या बिले बिले बात दोई जाओ ना बाबा सोरा उनको क्या तरह वर श्वे का ना उनको वर ना यार श्वे यार फाटू को कोने जो कटला का दी मोह माया
jamana abe tala bolo min ga bo ta bolo mai da be gala tadi ibe baba sura tata bambo baba sura tata bambo jagamala kulubali doni jigi malike do dala ambe jamana ya be yanda an kuma bo jamana ko aske amba be ko fedi jamana teta kalonga ngui abe ta kliniya de ka ebe tumbe marsi la angre belala aya bonda ku bebe kanga miliongi le wa jamami na bora ben le cerveau unyela na peuple malien go me tiko mi be kanga ni frente kanga do mani na le tunde ibe ga beta ka sorma sunyi nga kutara warta ma minu ra be miliongi le wa ke me kala kutara wa mu ngabala katata ma o bela be kanga ni sora antum bay jamana ina radio be ni dugu jera baba be yabla jeli jama do de be hari sini ulu be baba ni tokola tata bambo ade mabla hara banani amatu mbalma muso ani ndogo muso au be bado naini jabate amabla ino baba ka hera be ma chama ngono ya ani baini malien ki feni de hera la wi wallahi presida kasoge ni blala bonela ma folo minu mi ni malien do ababo danga tinga warbana amana ka ke to ko ni ni ati safle kasoro min ba fola ya dama yamanai baba ne min ga Afrique kono ma shi tise ka ke aya suyo anya ngana ma ko na afasola kaka duguti ka di malioma ka da juguma ka da niuma ne ma del ka mu wandu ka brala kanda man te ka da wallahi akorota me ta ne si fantoma sora ne dora solo la bili kan soso diɲɛ waritigiba caman dɔnnen dɔ ni philanthropie ye n'o ye ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin fantanw ma a yirala k'a fɔ Bill Gates n'a muso Melinda Gates DJ Sare ni jamana ye an ta tɛ courant ye an ta tɛ ji ye an ta tɛ lopitanso ye an ta t'an yɛrɛ an ta t'an muso ye an ta t'an denw ye anw ta ye mun ye Maliko la bɔ k'u safu o jamana be halaji ka taa fɛ de rokiya sama kɛ n'i taara ala deni wulu ta k'i b'a balo don o don a bɛ fasala n'a sara daga ma bɔ i da la wa an bɛ dugawu de kɛ élection min bɛ na kɛ mois de mars mois de février ala ka maa di Mali ma min bɛ hinɛ Mali la président bɛɛ la min hinɛna jamana in na yɛrɛ a dafalen t'a la dɛ ça c'est ATT Amadou Toumani Touré lobo cɛ a ka baara bɛ fɔ san 1000 Dabade Modibo Keïta l'homme de 4 juin 1915 Hatuma di a y'i da a tɔgɔ bɛ kan ka fɔ a tɔ bɛɛ nana dɔrɔn k'i servi jamana la ye Mamutu Cam ninnu filɛ o Kaoru Doucouré Pépère lagare koda ite juru do le milanyewa ne doranga na de la aye ne jeli so fara wallahi domo do mandanga tlanga kan waraga ka fini mo kan ja ko mi basa mano e jamana ka fo fanta ma bo nyenta to ala mahina sira wo jamana ye ne ala ko bo jamana halaji abe geleya de bandawo andale milane dale milazi kapre pasemba do yemo onni na bandawo ma kudeta gele utara no fe kanana ye abarkan ko ke mutakatal kaka kabine jini kaka maya dongala mala kala do mobili kono kala yala Bamako ya
ka ko bɛɛ da u kan yan mais o hali bi u bɛ faso ko gɛlɛ la ni ami dugukolo kan o kana Mali dugukolo kan dɛ Sora Modibo Sidibe minɛna siɲɛ 2 Ya Musa ne y'o fɔ e ni Ala cɛ maa kan ka bube ninnu ta k'i b'u kɛ jamanakuntigi Ya Musa ye min fɔ e m'a mɛn yan Ya Musa ye min fɔ bube ye a ka livre kɔnɔ i m'a mɛn yan ka kalon da cɛ la dɔrɔn sini bɛ gɛlɛya koyi ka cɛ minɛ k'a nɛgɛbɔ k'a minɛ k'a datugu k'a ye papiye signé anw bɛɛ dara la ja kalon don maninkaden tɛ kalon tigɛ o ka armée minɛ k'a ci adama maa minnu nana olu de ye jamana in don nin galama kɔnɔ ka armée minɛ k'a kɛ faden sago ye nin jamana in Ladi Keita an bɛ dugawu kɛ dɛ fantani minnu bɛ ni Ala yɛrɛ bɛ k'an k'u kɔlɔsi u ka dugawu kɛ jamana ye tuma dɔ la tile bɛ taa 44 degré courant bɛ tigɛ ji bɛ tigɛ n'i taara lopitanso la i tɛ furakɛ e ta ye mun ye Mali ko la sisan a bɛ komi dɔrɔn i taara saga san k'a kan tigɛ olu y'o sogo ta ka taa n'a ye président kaso kɛ ani bubula a ye na aw ka taa bɛn an taara sɔrɔ ko bo de dalen b'an ɲɛ bo jamana in filɛ o dingɛ de kɔnɔ koyi i bɛ sɔrɔdasi kɛ de rangers b'a sen na a ka marifa b'a bolo marifa in bɛɛ tɛ se k'a ta a ka girin o b'o da u kan na ka boli n'a ye ka boli san kɔrɔ ka boli poussière la u tɛ muso diya dɔn u tɛ den diya dɔn u tɛ ba diya dɔn u tɛ fa diya dɔn u bɛ wuli a kɔnɔ dɔrɔn an b'u ye o bon olu ka tila ka na sa fɛn ma k'olu ye baarakɛ ndamalu bɛ kan ka wari fu ta jamana la yan u kan ka don nin kalo in de kɔnɔ n ko n tɛ don a kɔnɔ ni n bɛ don nin bato in kɔnɔ bato in ju ka sɔgɔ ne tɛ don nin kɔnɔ e k'a fɔ parti politique ninnu la ko sini k'u ka taa dugu ninnu na kɛlɛ bɛ kɛla yɔrɔ u bɛ taa mais a fɔ dɔrɔn ko wari nana banque la sini bɛɛ b'u ye diɲɛ ba tan an tun b'a ye jamana in na radio bɛɛ ni dugu jɛra baba bɛɛ y'a bila jeli damadɔw de bɛ yen hali sini olu bɛ baba ni tɔgɔ la Tata Bambo a bɛ m'a bila hali a bananen a m'a to yen n balimamuso ani n dɔgɔmuso aw bɛɛ b'a dɔn Nayini Jabate a m'a bila sinon baba ka hɛrɛ bɛ maa caman kɔnɔ yan ani Bayini maliyɛn t'i fɛ n'i tɛ hɛrɛ la koyi wallahi président Kasoge n'i bilala bɔnɛ la maa fɔlɔ minnu b'i neni maliyɛn don a b'a fɔ dangaden in ka wari banna a mana k'a kɛ tɔgɔ ɲini de ye sisan filɛ k'a sɔrɔ min b'a fɔla i y'a d'a ma jamana in babani ye min kɛ Afiriki kɔnɔ maa si tɛ se k'a kɛ a y'a suɲɛ o a y'a ŋanama a kɔni nana n'a y'a faso la k'a ka dugu ci k'a di maliyɛnw ma k'a da juguw ma k'a da niw ma ne ma deli k'a ka mugan don kabini Ala k'an da man tɛgɛ d'a ma wallahi a kɔrɔ ta ne dɔra solo la bili kan soso diɲɛ waritigiba caman dɔnnen dɔ ni philanthropie ye n'o ye ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin fantanw ma a yirala k'a fɔ Bill Gates n'a muso Melinda Gates DJ Sare ni jamana ye an ta tɛ courant ye an ta tɛ ji ye an ta tɛ lopitanso ye an ta t'an yɛrɛ an ta t'an muso ye an ta t'an denw ye anw ta ye mun ye Mali ko la bɔ fu sa fu o jamana bɛ halaki ka taa fɛ de Rokiya Samakɛ n'i taara Ala deni wulu ta k'i b'a balo don o don a bɛ fasa la n'a sara daga ma bɔ i da la wa an bɛ dugawu de kɛ élection min bɛ na kɛ mois de mars mois de février Ala ka maa di Mali ma min bɛ hinɛ Mali la président bɛɛ la min hinɛna jamana in na yɛrɛ a dafalen t'a la dɛ ça c'est ATT Amadou Toumani Touré l'o b'o cɛ
a ka baara bɛ fɔ san 1000 Dabade Modibo Keïta l'homme de 4 juin 1915 Hatuma di a y'i da a tɔgɔ bɛ kan ka fɔ a tɔ bɛɛ nana dɔrɔn k'i servi jamana la dɛ Mamutu Cham ninnu filɛ o Kaoru Doucouré Pépère Lagare koda ite juru do le milani diɲɛ waritigiba caman ne doranga na de la aye ne jeli so fara wallahi domo do mandanga tlanga kan waraga ka fini mo kan ja ko mi basa mano e jamana ka fo fanta ma bo nyenta to ala mahina sira wo jamana ye ne ala ko bo jamana halaji abe gɛlɛya dɛ bandaw an dalen bila ne dalen bila jusqu'à après parce que n b'a dɔn i ye mɔgɔ min ye mais bandaw ma coup d'état kɛ dɛ u taara nɔfɛ ka na n'a ye a barika kɔrɔkɛ Muntaka Tall k'a ka cabinet jeni k'a ka maaya don ngalama la k'a la don mobili kɔnɔ k'a la yala Bamakɔ yan ka ko bɛɛ da u kan yan mais hali bi u bɛ faso ko gɛlɛya ni ami dugukolo kan o kana Mali dugukolo kan dɛ sura Modibo Sidibe minɛna siɲɛ 2 ya Musa ne y'o fɔ e ni Ala cɛ ma kan ka bube ninnu ta k'i b'u kɛ jamanakuntigi ya Musa ye min fɔ a ye maa mɛn yan ya Musa ye min fɔ bube ye a ka livre kɔnɔ i m'a mɛn yan ka kalon da cɛ la dɔrɔn sini bɛ gɛlɛya koyi ka cɛ minɛ k'a nɛgɛbɔ k'a minɛ k'a datugu k'a ye papiye signé anw bɛɛ dara la ja kalon don maninkaden tɛ kalon tigɛ o ka armée minɛ k'a ci adama maa minnu nana olu de ye jamana in don nin galama kɔnɔ ka armée minɛ k'a kɛ faden sago ye nin jamana in Ladi Keïta an bɛ dugawu kɛ dɛ fantani minnu bɛ ni Ala yɛrɛ bɛ k'an k'u kɔlɔsi u ka dugawu kɛ jamana ye tuma dɔ la tile bɛ taa 44 degré courant bɛ tigɛ ji bɛ tigɛ n'i taara lopitaliso la i tɛ furakɛ e ta ye mun ye Mali ko la sisan a bɛ komi dɔrɔn i taara saga san k'a kan tigɛ olu y'o sogo ta ka taa n'a ye président kaso kɛ ani Bubula a ye na aw ka taa bɛn an taara sɔrɔ ko bo de dalen b'an ɲɛ bo jamana in filɛ o dingɛ de kɔnɔ koyi i bɛ sɔrɔdasi kɛ de rangers b'a sen na a ka marifa b'a bolo marifa in bɛɛ tɛ se k'a ta a ka girin o b'o da u kan na ka boli n'a ye ka boli san kɔrɔ ka boli poussière la u tɛ muso diya dɔn u tɛ den diya dɔn u tɛ ba diya dɔn u tɛ fa diya dɔn u bɛ wuli a kɔnɔ dɔrɔn an b'u ye o bon olu ka tila ka na sa fɛn ma k'olu ye baarakɛ ndamalu bɛ kan ka wari fu ta jamana la yan u kan ka don nin kalo in de kɔnɔ n ko n tɛ don a kɔnɔ ni n bɛ don nin bato in kɔnɔ bato in ju ka sɔgɔ ne tɛ don nin kɔnɔ e k'a fɔ parti politique ninnu la ko sini k'u ka taa dugu ninnu la kɛlɛ bɛ kɛla yɔrɔ u bɛ taa mais a fɔ dɔrɔn ko wari nana banque la sini bɛɛ b'u ye Demba Kandji Conseil national kɔnɔ de bɛ yaala la suruku bɛ yaala la a nana i jɔ yiri kɔrɔ président kaso kɛ o y'a sɔrɔ kɔnɔ bɛ sanfɛ a ko kɔnɔ ni fa dun a ko ayi président national dɔrɔn a ko n'i ba dun a ko ayi Sadio Traoré a ko n'i kɔrɔkɛ dun a ko ayi a ko n'i fa dun k'i ba dun k'i ka jigi a ko ayi ko jigi min b'i la n y'a dun a ko ni jigi tɛ yen foyi tɛ yen jigi kan dun a y'a dun ni wara ani ɲinan de n delila ka nin kisa fɔ yan Grosby ɲina de bɛ yaala yaala la a tɛmɛtɔ waraba y'a ta k'a da tɛgɛ kɔnɔ Rose Rokia Samake la fierté nationale
ako ɲinani e ka ko banna n bi bisi ne t'i dun n bi bisi bɛ sa a ko kana n bisi n to don do kama ala ka yɛlɛma ka ca dɛ n to don do kama n bi bɔ bolo la a k'e tɛ se ka foyi kɛ ne la dugu bɛɛ ye ne ta de kungo kɔnɔla bɛɛ ye ne ta de ni maa min i bɛ boli ɲɛ sabula n b'i mako sa bon n t'e dun n b'i mɔɲɔn kɔ a ko sabali wara ko komi n y'o fɔ n b'a yirila ka bɔ ne bɛ se fɛn bɛɛ la hɔn taga wara de munumunu to a taara don foro la donso o y'a sɔrɔ olu ka jan nalen na a donn'o la n'a y'i furugu jɔ b'a minɛ Laji Keyita n'a y'i kɛ tan kasi ni ma ka jɔ b'a minɛ a tora sa a y'ala kɔnɔ a ko nin ye n ka ko bannen ɲinɛ tɛmɛtɔ o ɲɛ b'a la a bɛ jɔ kɔnɔ ye a ko a kɛra cogo di n kɔrɔ waraba a ko minɛna k'e tɛ se ka minɛ a ko walahi minɛna e ma fɔ e tɛ se bɛɛ la a ko n bɔ bolo la ni ma n bolo la n'u ye n sɔrɔ u bɛ n kun ci a ko ayi e ma fɔ k'e bɛ se ko bɛɛ la a ko an ko kuma bila sa n bɛ n bɔyɔrɔ de ɲini fɔlɔ ɲinani ko furu n k'a yir'e la ko don ka ca ala bolo ne bɛ bɔ bolo la a k'e bɛ se cogo di bolo t'e la k'an foni e bɛ se a ko n lajɛ a ye jɔ ɲimi ka ɲimi fo ka wo b'a bɔ a la wara y'i pan k'a bɛ bɔ a ko i jɔ a ko don min i bɛ n da i tɛgɛ kɔnɔ ne m'a f'i ye n ko don ka ca ala bolo n ko ne yɛrɛ bɛ bɔ a ko walahi a ko ne tun tɛ u bɛ n faga yan a ko i ye n ka dɔgɔya bɛɛ lajɛ mɛ bi ni ne tɛ u b'i sɔrɔ yan a ko tiɲɛ don maa ŋaɲɛna cogo cogo ka na ŋɛɲɛ i bɛ se ka bi bɛɛ yɛlɛ ko bɛ ala de bolo fɛn jugu ala de bɛ se k'a ɲɛ fɛn ɲuman ala de bɛ se k'a tiɲɛ fɛn ɲuman ala de bɛ se k'a to ɲumanya la kow ye nin de ye tu t'a la ta t'a la taa n'a ye i ka soso de bɛ boli la a bɛ boli la sanfiɲɛ nana a taar'i bari yiri b'a la welele Lasana Tarawele yiri ko k'a kɛra cogo di a ko ne yɛrɛ m'a dɔn fɛn dara n kan a ko n nana sanfiɲɛ de laminɛ yan san tigɛra a taatɔ a ko yiri n taatɔ don yiri ko ne yɛrɛ m'a dɔn e dara ne kan yɛrɛ a t'a la wulu de jamana ka taa ku don ji la ji ko ne m'a dɔn fɛn donna e la yɛrɛ i ku de ɲiginna mɛ n m'a dɔn fɛn donna e la hadamaden to hakɛ la ni maaw y'i la yɛlɛ kana sɔn dɛ to ala ka hukumu kɔnɔ a k'i kɛ cogo min i ka to ten perede Lasana ne bɔra yɔrɔ o yɔrɔ maaw bɛ minɛ bugula bɛ taa ma yɛlɛ n kun fɛ don kelen garde corps tɛ n kɔ ala de bɛ n bolo parce que n y'a dɔn don wɛrɛ bɛ yen min tɛ yan ye i bɛn mɔgɔw ma n'u ko sisan karaw ni maa min ko sisan karaw bugula la bintigɛlaw katakɛnɛntigiw tayiru Mali fantani kule olu de bɛ bugula libéré waritigiw b'a fɔ nin n'a ka kan wa a tun t'anw de kan wa u y'a don wo a bɛ ten de i bɛn fantanw ma fantanw de ta i ye n'i ko waritigi tɛ wɛrɛ fɛ waritigi tɛ waritigi fɛ e tɛ se ka bɔ kɛnɛ kan ne tɛ se k'a gɛn a bɛ ten de i ka soso de bɛ boli la a bɛ boli la sanfiɲɛ nana a taar'i bari yiri b'a la welele Lasana Tarawele yiri ko k'a kɛra cogo di a ko ne yɛrɛ m'a dɔn fɛn dara n kan a ko n nana sanfiɲɛ de laminɛ yan san tigɛra a taatɔ a ko yiri n taatɔ don yiri ko ne yɛrɛ m'a dɔn e dara ne kan yɛrɛ a t'a la wulu de jamana ka taa ku don ji la ji ko ne m'a dɔn fɛn donna e la yɛrɛ i ku de ɲiginna mɛ n m'a dɔn fɛn donna e la hadamaden to hakɛ la ni maaw y'i la yɛlɛ kana sɔn dɛ to ala ka hukumu kɔnɔ a k'i kɛ cogo min i ka to ten perede Lasana ne bɔra yɔrɔ o yɔrɔ maaw bɛ minɛ bugula bɛ taa ma yɛlɛ n kun fɛ don kelen garde corps tɛ n kɔ ala de bɛ n bolo parce que n y'a dɔn don wɛrɛ bɛ yen min tɛ yan ye i bɛn mɔgɔw ma n'u ko sisan karaw ni maa min ko sisan karaw bugula la bintigɛlaw katakɛnɛntigiw tayiru Mali fantani kule olu de bɛ bugula libéré waritigiw b'a fɔ nin n'a ka kan wa a tun t'anw de kan wa u y'a don wo a bɛ ten de i bɛn fantanw ma fantanw de ta i ye n'i ko waritigi tɛ wɛrɛ fɛ waritigi tɛ waritigi fɛ e tɛ se ka bɔ kɛnɛ kan ne tɛ se k'a gɛn a bɛ ten de. Sori ka sɔrɔ ala ye danaya da a ko danaya i filɛ
Sangolo amina sangolo ko ninga bone kungo ma alanti sago ako dugugula amina ko ntisi haramaden ko ala ne bi se ako ni ya mene ni ma fare ga tisi dana e ko ba de ne wulila domodo men miri de dani de pari ka bo ma o keleme ka dana min da bugula ka ese bugula bi se min be goro o de la nyem ban ko ma ka warla kam ban parti politique ta fo kan sa de dongono ni nyo ke dro nya ala jamba ibe dala ko mauti feni saradum ubeti dana ne kasa kanu toro sino iga mo bana ka e dongodo arna te kuma ka di yu na iba dégager de pour na to iba akasa de bo dije zare odo demba baila ko ada baila nugo e muso na la ja ai ne besira akanya ngado u ba ne ya parama ubita ka bo morgula kananye ka sali ka soro ka tibra tinga ko ka brigiden dai kan o bogo no ni to mo ba bo wo be ya go bari eni mimbe ingania ni ala akakai na tumbe kerai ateke tawo ay dunada ay dobla uluka dintike ay dunada uluka da sanga so samba ay dunada uluka do bugotu fa ko ay dunada do be sula ay dunada do be silela ay dunada do be nejila ay dunada do be kanka sita seneke bo penu misola anto minanga da made unto sete machi ni sebe fama te kaira kurage jira sori kasuke ala gana da ako gana isle sangolo amina sangolo ko ninga bone kungo ma ala ntisa ko ako dugugula amina ko ntisi haramaden ko ala ne bi se ako ni ya mene ni ma fare ga tisi dana e ko ba de ne wulila domodo men miri de dani de pari ka bo ma o keleme ka dana min da bugula ka ese bugula bi se min be goro o de la nyem ban ko ma ka warla kam ban parti politique ta fo kan sa de dongono ni nyo ke dro nya ala jamba ibe dala ko mauti feni saradum ubeti dana ne kasa kanu toro sino iga mo bana ka e dongodo arna te kuma ka di yu na iba dégager de pour na to iba akasa de bo dije zare odo demba baila ko ada baila nugo e muso na la ja ai ne besira akanya ngado u ba ne ya parama ubita ka bo morgula kananye ka sali ka soro ka tibra tinga ko ka brigiden dai kan o bogo no ni to mo ba bo wo be ya go bari eni mimbe ingania ni ala akakai na tumbe kerai ateke tawo ay dunada ay dobla uluka dintike ay dunada uluka da sanga so samba ay dunada uluka do bugotu fa ko ay dunada do be sula ay dunada do be silela ay dunada do be nejila ay dunada do be kanka sita seneke bo penu misola anto minanga da made unto sete machi ni sebe fama te kaira kurage ni eche dige serene ma fonge bene ni tauro do Thomas Sankara be mi adala bolo Jomo Kenyatta be mi abe kotigi bolo Sékou Touré be mi abe kotigi bolo Nasser be mi abe kotigi bolo Modibo Keita be mi abe kotigi bolo Jori Amani be mi abe kotigi bolo Iber Maga be mi Ghana Benin président folo Iber Maga me odo abe wole ko Dawme abe mi abe ala bolo Kwame Nkrumah be mi abe ala bolo Dembélé be mi abe ala bolo Che Guevara be mi abe ala bolo bo ma be ta fa min bolo ito mane isirle meta dugu la do kere sura pana nyumanga soro e sina be kere ta ga ni sekin de yoro mi ne ala yi mine o yi mine ne de ko
a bɛ laban k'i bila yɔrɔ min ka di a b'i bila yen n'i ye ɲuman kɛ e o ne o PDG Lansana anw bɛ taa arijana kɔnɔ aw min ma juguya kɛ dangadenw olu bɛ taa jahanama kɔnɔ a bɛ ten de ko fila dɔrɔn don a ye fɛn bɛɛ da fila fila cɛ muso ɲumanya juguya bana kɛnɛya ala ka hinɛ a la ala ka kɛnɛya a ye nin fila fila de da ne lagalagatɔ in b'i kamaw yanga yanga ne bi ne kɛra sari ne kɛra e ma kɛ foyi i b'i yɛrɛ nɛgɛ n'a de a ye don de d'i ma dɔrɔn wagati ko don mɔgɔ bɛ tila ka ɲini kɔ a fɔra maa saba de ma roi maa saba ne bolo roi de la musique roi du reggae Bob Marley roi de la pop musique Michael Jackson roi du ballon Pelé kɛwalew la roi bɛ yen n ko kɛwale la fo ka dunan wuli nin roi saba in bɛ fɔ nin ye tiɲɛ DJ Sɛrɛ ne m'a fɔ n k'e bɛ ne ni ta yɔrɔ dɔn wa Thomas Sankara bɛ min a bɛ Ala bolo Jomo Kenyatta bɛ min a bɛ kotigi bolo Sékou Touré bɛ min a bɛ kotigi bolo Nasser bɛ min a bɛ kotigi bolo Modibo Keita bɛ min a bɛ kotigi bolo Jori Amani bɛ min a bɛ kotigi bolo Iber Maga bɛ min Ghana Benin président fɔlɔ Iber Maga mais o don a bɛ wele ko Dawume a bɛ min a bɛ Ala bolo Kwame Nkrumah bɛ min a bɛ Ala bolo Dembélé bɛ min a bɛ Ala bolo Che Guevara bɛ min a bɛ Ala bolo bon maa bɛ taa fɛn min bolo i t'o makɛ i sirilen bɛ taa dugu dugu la dugawu kɛ dɛ surafana ɲuman ka sɔrɔ yen sinon a bɛ gɛlɛya dɛ taga ni segin tɛ yɔrɔ min ni Ala y'i minɛ o y'i minɛnen de koyi a bɛ laban k'i bila yɔrɔ min ka di a b'i bila yen n'i ye ɲuman kɛ e o ne o PDG Lansana anw bɛ taa arijana kɔnɔ aw min ma juguya kɛ dangadenw olu bɛ taa jahanama kɔnɔ a bɛ ten de ko fila dɔrɔn don a ye fɛn bɛɛ da fila fila cɛ muso ɲumanya juguya bana kɛnɛya ala ka hinɛ a la ala ka kɛnɛya a ye nin fila fila de da ne lagalagatɔ in b'i kamaw yanga yanga ne bi ne kɛra sari ne kɛra e ma kɛ foyi i b'i yɛrɛ nɛgɛ n'a de a ye don de d'i ma dɔrɔn wagati ko don mɔgɔ bɛ tila ka ɲini kɔ a fɔra maa saba de ma roi maa saba ne bolo roi de la musique roi du reggae Bob Marley roi de la pop musique Michael Jackson roi du ballon Pelé kɛwalew la roi bɛ yen n ko kɛwale la fo ka dunan wuli nin roi saba in bɛ fɔ